Assalamu alaikum malien channel so bashite mo sila ala kana bashike mo sila ya rabbi ala kan bela yiri la kanda ala ka jamana ina kanda ala kan benito ala ka tili mandi ampela jelima ya rabbi mala Boubacar Diarra di champion. Je suis un artiste chanteur, je suis un sportif aussi, je joue au ballon. Oui, oui, Sidiki Kodo toujours malien Kodo jamana Kodo tiri Kodo balimaya Kodo jeli Kodo Sidiki ninnu ye an ka jeliw ye. Donc jeli fɔlɔ ni fɛn kun ye jeli ka hɔrɔnkɛ sɔrɔ, jeli b'a a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ. Ni fɛn fɛnɛ ye jeli sɔrɔ, hɔrɔn fɛnɛ seko ni damayira ye min ye, i fɛnɛ kan k'o kɛ. Yarabi an bɛ dugawu la ni futinɛ wulila yani an ka ji ɲini k'a faga, an kana na tasuma wɛrɛ fara o futinɛ kan, nafa fosi tɛ o la. Mɔgɔ si tɛ problème ɲini ka k'i yɛrɛ kun kan. Problème ye dɔ sɔrɔ b'e yɛrɛ la, sini a bɛ se k'i fɛnɛ sɔrɔ. Ni binjeni ma ban tɔn kana taa tɔn san ka furu. Donc an ka lajɛ quoi, an ka sabali, an ka lajɛ hali bi an ka sabali maliyɛnw. Sinon asidiya ɲɔ ɲalen bɛ an fɛ yan bi trop. N'a digira mɔgɔ min na c'est que e asidi ye. Sinon bɛɛ bɛ Mali asidiya dɔn, Mali ɲɛngoya bɛɛ b'a dɔn, Mali yebali fɔ bɛɛ b'a dɔn. N'a digira ye mɔgɔ min na c'est que i b'a la, i jogo don. Hali n tɛ tamakiya ko fɔ. Sidiki bɛ Mali représenter fan bɛɛ. Na fɛn dɔ bɛ yen an k'o lajɛ quoi. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ Mali représenter yɔrɔ o yɔrɔ, a ye Mali kunna wolo de. An kana lajɛ sa, an ka lajɛ ala kama. Ni problème y'o sɔrɔ, an ka lajɛ ala yɛrɛ de kama. An ka solution dɔ ɲini o problème na ɲɔgɔn fɛ, k'o problème ban cogoya min na, yani jamana wɛrɛw ka taa yɛlɛ an na, mɔgɔ wɛrɛw ka taa mɔgɔ modèle dɔw ka taa k'u bɛ t'u dasago fɔ an ka jamana ma ou bien Sidiki yɛrɛ ma. Vraiment a tɛ bɛn ne ma, vraiment a ye ne tɔɔrɔ. Ne ye vidéo dɔw lajɛ pour les pays étrangers la, mɔgɔ modèle dɔw yɛrɛ bɛ kuma dɔw fɔ, vraiment a ye n tɔɔrɔ. I b'a fɔ ko a ko kɛra ne yɛrɛ de la. O ye kelen ye. Bon an maliyɛn minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yan, olu yɛrɛ maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ yan nɔ Mali yɛrɛ la yan, olu yɛrɛ bɛ ka kumaw yɛrɛ fɛnɛ fɔ Sidiki ma, Sidiki somɔgɔw ma. An ka lajɛ quoi, vraiment an ka lajɛ, an ka sabali, maliyɛnw an ka sabali. An kana asidiya k'an mini ji ye, k'a k'an koli ji ye, k'a k'an ka bifini ye, k'a k'an dagilan ye. An ka dimi bɔ an dusukun na, nafa fosi tɛ asidiya la. Ni mɔgɔ ye problème sɔrɔ, n'i tɛ se k'i da ɲuman don a la problème ka ban, ala n'a kira kama i dajugu bɔ a la, i dajugu bɔ a la quoi. Mɔgɔninfin ka problème man ka kɛ mɔgɔninfin yɛlɛ ko ye, mɔgɔninfin sankɔrɔtali ko ye, i ka fierté ko ye quoi. Mɔgɔninfin ni ala ye fɛn fɛn da i bɔgɔ la, n'i ma wuli k'a ɲini, a sababu bɛ wuli k'i ɲini. Mɔgɔba minnu donna kaso la c'est trop. U joko kan c'est trop, a ka ca. Mais an kana kɛ k'i b'a fɔ ko diɲɛ wuli ko de ye nin ye, i b'a fɔ k'a ko fɔlɔla Sidiki la. An ka sabali quoi, an ka sabali. N'an ma se k'an da don a la pour que k'a ko baga faga, k'a ko ban, ala kama an kana kɛrɛfɛ kumaw kɛ k'a juguya kumaw fɔ pour que ka taa ko in juguya quoi. Ala n'a kira yɛrɛ de kama. Artistes an yɛrɛ dama an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛnw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala yɛrɛ de kama. K'a daminɛ du kɔnɔnaw la ka taa carré kɔnɔnaw la, jamana kɔnɔ an ka lajɛ, jamana kɔ kan an ka lajɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala yɛrɛ de kama. Ni bɛn ma min dilan, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ma min dilan, ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ tɛ n'o dilan, ɲɔgɔn kɔniya tɛ n'o dilan, ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ tɛ n'o dilan, yebali fɔ tɛ n'o dilan. An ka sabali. Sidiki fa tonton Tumani ani a bamuso tanti, nin kan ka k'aw kunna wolo ko ye quoi, nin man ka k'aw kumasulu ko ye. Ni fɛn y'i den sɔrɔ, ni problème y'i den sɔrɔ, e wulila k'i jɔ,
i ma mɔgɔ y'a kɔ min wulila k'a jɔ yen nɔ i kan ka ɲigi i yɛrɛ la. Mais problème ye Sidiki sɔrɔ mɔgɔ min wulila k'a jɔ c'est trop, a ka ca mais n'Ala ye min da mɔgɔ bɔgɔ la o bɛ kɛ. Jama min wulila kɔ c'est trop, o kan ka kɛ ka kunnawuli ko de ye. A kan k'a dɔn vraiment nafa b'aw den na, jɔyɔrɔ kun b'a la. Hali sisan o jɔyɔrɔ in ma ban. A kana nin kɛ fɛn kiraw ye kasow kɛ, walijuw ye kasow kɛ, maaɲumanbaw ye kasow kɛ, ɲɛmɔgɔbaw ye kasow kɛ, olu tilala ka jamanaw mara. Nkalonw dar'u la, u ye kasow kɛ ka taa, ka tila ka na jamana mara. A kana nin kɛ ko fɛngɛnen yɛrɛ ye, nin bɛ kɛ nin bɛ tɛmɛ, an bɛna tila ka ye bɛɛ ɲɛna. Ala ye mɔgɔ da min kama, cɛ jɔnnin tɛ se k'o bali mais mɔgɔ minnu wulila Sidiki kɔ ka Sidiki dɛmɛ vraiment a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ. Don min na u taara fɛngɛ la Kasumba yɔrɔ la, a don ma bɔ a kalama. Ne bɛ fɔ Moribabugu la, a don ma bɔ a kalama, ni mun bɔra a kalama heure o heure n kun bɛ déplacement kɛ ka taa yen, heure o heure, parce que n tɛ Sidiki ko dɔrɔn ye quoi, nin ye maliyɛn ko de ye. Donc an seko ye min ye an b'o kɛ. Wura 12 ninnu minnu yera yen, Wura 12, Mamala, Baroni Gambi, Da Transit, Choku, Iba One, Zilo, Morikɛ, Gaspi, n da sera min tɔgɔ ma, n da ma se min tɔgɔ ma, Baruba, an foli b'aw bɛɛ lajɛlen vraiment. A ye acte minnu kɛ quoi, a bɛ maliyɛnya nege don mɔgɔ la quoi, a bɛ hadamadenya nege don mɔgɔ la quoi. Bon a bɛ dɔnkilida yɛrɛ fɛnɛ kanu don mɔgɔ la plus. A y'aw ka fɛn bɛɛ bila, k'a ka baara bɛɛ bila, ko Sidiki ko de don. A ko bɛ kɛ min ye aw b'a kɔ. Vraiment n b'aw fo ka dan tɛ foli min na quoi. Ala k'a sara aw ye, Ala k'a sara aw ye. Ala k'aw bɛɛ lajɛlen kisi hadamaden juguw tɔɔrɔ ma, Ala k'aw bɛɛ lajɛlen kisi mɔgɔ juguw tɔɔrɔ ma. Ala ka si ni kɛnɛya ni garijɛgɛ ɲuman di aw bɛɛ lajɛlen ma. Sinon bɛɛ to